misiw minɛ k'e bɛ jaga bɔ la est ce que ale bɛ jaga min bɔ e bɛ se k'a bɔ bon nin bɛɛ ye ko dɔ ye n'i ko k'an k'a ɲɛfɔ ɲɛfɔli ka gɛlɛn mais an ka faamu dɔrɔn de ko Mali bɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw de bɛ yen minnu bɛ nin bɛɛ kɔfɛ minnu tɛ ninnu an bɛna ninnu fɛn fɛn tɔgɔ fɔ o sɔrɔ fɛn minnu nata ka bon ka sɔrɔ u tɛ fɛ ka baara gɛlɛn kɛ u bɛ fɛ ka wari minɛ ten même na u balima n'u balimamuso n'u balimakɛw faga k'u ka golomasiri tabagaw faga pour que olu ka hɛrɛ dɔrɔn o dɔrɔn de don. ok baasi tɛ an bɛ tila segin nin ma Ngolo o ɲininkali kelen b'o tɛnku i la ne bɛ se ka danfara jumɛn de fɔ an ɲɛna ni maa ninnu kan an b'a mɛn kuma bɛɛ jinim Al-Qaïda État islamique terroriste djihadiste FLA tɛ ɲɛfɔli kɛ maaw ye bi su in na ko la. ok an ka cɛkɔrɔba bɔra ka caman fɔ Aidara ye caman fɔ donc an bɛ se ka dɔɔni min fara a kan c'est que en tout cas an k'a dɔn k'a fɔ fɛlɛ mɔgɔ minnu bɛ terrain kan ka nin wali in ta ka Mali sɛgɛrɛ en réalité o niri donn'o depuis kɔkanna na i n'a fɔ honorable y'a fɔ cogoya min na bon wali ninnu ka san sɔrɔ jamanaba dɔw bɛ yen u bɛ se ka nin fɛn ninnu utiliser par exemple Amérique ni ka taa se jamana wɛrɛw ma n'u y'a essayer ka tɛmɛ sira wɛrɛw fɛ pour que ka ordre mondial min tun sigila an fɛ pour que ka anarchie internationale kɛlɛ donc anarchie créer nin cogoya de la pour que u sago sɔrɔ an ka dɔn k'a fɔ terrorisme yɛrɛ tun ma lakodɔn diɲɛ sariyaw fɛ quoi fɛn de don fɛn kura de don min nana ɲagamin ka don wali ninnu na k'a ye Kofi Annan ka waati la a tun y'a jira k'a fɔ ko ka situation nin fɛngɛ mais ka kɔn Kofi Annan ɲɛ ale ka ɲɛmɔgɔ min tun ye Boutros Ghali o tun y'a fɔ ko an bɔ ni guerre froide la ko ka tɔnba recréer diɲɛ kɔnɔ min bɛ se ka na ni wali ninnu natɔ ninnu kunbɛn parce que mɔgɔw bɛna tɛmɛfɛn ninnu fɛ ka se ka jamanaw déstabiliser donc an bɛ olu tile de kɔnɔna na yan bon n'i ko k'an ka kuma terrain kan kan mun ye tile 10 ɲɔgɔnna kɛ zone nin kɔnɔna na a ma mɛn ni jatigɛlen diinɛ marifatigi minnu bɛ sen na minnu bɛ kɛlen ka marifa ta ko u bɛ ka marifa ta silamɛya tagabolo la bon an ka dɔn wulikajɔ caman kɛla parce que an ye c'est vrai honorable y'a f'i ɲɛna cogoya min na anw tɛ gouvernement kɔnɔ anw tɛ fɛn kɔnɔ mais anw ye jamanadenw an ye jateminɛlikɛlaw ye i n'a fɔ Aidara n'a ɲɔgɔnna a ka tɔn b'a bolo a bɛ jateminɛw kɛ fɛn min kan an ye proposition caman yɛrɛ kɛ aw ka plateau kan an bɛ sɛbɛnniw kɛ mais a proposition caman lamɛnna wali caman lamɛn tun b'a fɔ yan déjà ko fɛn min ye minnu taara Kidal mɛn k'a fɔ k'u bɛ Mali tila fila ye an y'a fɔ ko an ka finitigilakaw ka mission fɔlɔ de c'est la défense de l'intégrité territoriale n'u y'u foncer yen kan a bɛ ɲa donc u y'u foncer yen kan ka ala sɔnna a ma ani wulikajɔ kɛra Kidal mɛnna sisan bon Kidal mɛnna mouvement national de libération de l'Azawad a mouvement tun faralen don ɲɔgɔn kan kɛ SEMA coordination des mouvements de l'Azawad mouvement nin défait la bon maintenant SEMA mɔgɔw dɔw sɔnna an ka laɲini bolo ka don an ka sɔn laɲini ma ka sɔn bɛn ma olu sera ka déployer jamana cakɛda dɔw la olu sɔnna o ma mais ko tagalen bɛ kɔfɛ u tun farala ɲɔgɔn kan ka tɔn dɔ créer n'an b'a fɔ o ma cadre stratégique permanent o cadre stratégique permanent sigila k'a fɔ ko olu bɛ zone min kɔ n'u b'a wele ko Azawad k'o zone makala cogoya dɔ la mais gɛlɛya nana na fo ka taa se u yɛrɛ ni jatigɛlikɛla wari ninnu u ye alliance créer u ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa bateau attaquer o kɔfɛ u cila CSP cila donc minnu bɛ koko bɛ Mali fɛ olu tora Mali fɛ donc CSP ta yen olu de bolila ka daga ci Kidal ka taa sigi Tezawaten ka don Algérie kɔnɔna na olu de FLA de Front de Libération de l'Azawad an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na Mali ye force bila ka taa o yɔrɔ la mais u tora sigi Tezawaten u b'u ka baara la Tezawaten donc waati min na an concentré o la fɛn min ye jeune ye olu nana ka to ka fɛngɛ ka don hakili la parce que hakilila baara de don a y'a fɔ cogoya min na la guerre idéologique ka na kumaw fɔ ka don mɔgɔw la parce que ni Mali kɔnɔ Mali ye silamɛ jamana ni ye silamɛya kuma fɔ mais souvent an b'a mɛn ko u yɛrɛ dama tɛ bɛn ko jeune non i b'a ye u yɛrɛ dama tɛ bɛn mais fɛn dɔ de don a kɛla yan mais mɔgɔw ka jateminɛ an ye nin proposition ninnu kɛ mɔgɔw yɛrɛ b'an na blocage fɔlɔ min sigila Farabugu kan mɔgɔw b'an na yan minnu ka sɔrɔ n'u taara négociation fɔlɔ kɛ ni Amadu Kufa ninnu ka mɔgɔw ye bon o waati an ye olu proposition kɛ mais a tɛmɛna a waati marabagaw kan donc o waati la fɛnɛ min tun ye Amadu Kufa n'a ka mɔgɔ ani Yad ninnu ye yanni u tun ka taa bin
ka alliance créer ni jatigɛlikɛla wali au niveau international ni fɛɛrɛ tun sera ka k'olu tun bɛ se ka récupérer cogoya dɔ la parce que an bɛ deli ka proposition ninnu kɛ k'a fɔ en tout cas minnu kɛlen don ka marifa ta bi diinɛ tɔgɔ la faamuyabaliya de don olu ni minnu bɛ ka silamɛya fɔ a ɲɛ kan fɛnkɛ la de façon pacifique k'olu kala ɲɔgɔn na u ka sigi ka miiri islam contour kan ka fɛnkɛ la donc pour que u ka se ka marifa bila u kan na parce que c'est fɛn min don c'est malheureux en réalité an yɛrɛ ka jamana denw parce que minnu bɛ k'u manipuler kɔ kan u bɛ ɲini ka manipuler minnu bɛ ka manipulation kɔ kan u bɛ ɲini ka guerre idéologique fɛnkɛ i ka jamana den n'i sera k'a préparer ka idéologie k'a kunna k'a bila ka taa i ka jamana contre la déjà u b'o ninnu de nɔfɛ et vous imaginez ni faamuyabaliya tɛ faama ninnu filɛ bi n'i ye faama ta k'a lajɛ les faama la ne y'u côtoyer terrain kan a ma mɛn i b'a ye kɛlɛ bɛ kɛ en binôme i b'a ye k'a fɔ hali n'u bɛ kɛlɛ la u b'u ka position na ni seli waati sera u bɛ ɲɔgɔn ranger ka taa seli kɛ faama ninnu silamɛw dun faamaw yan'u ka kɛ faama ye civil dun faama ninnu diinɛmɔgɔw b'u la ala ɲɛsiranna mɔgɔw a caman ye o ye donc ne taara ka taa olu faga k'olu ye kafiri ye i b'a ye k'a fɔ faamuyabaliya dɔrɔn de dɔn donc o ye wale minnu cɛman ye on était dans l'impossible maintenant de tirer sur eux pour qu'en réalité u ka faamuya donc don nataw la u ka bɔ nin wale ninnu kɔnɔ ka na parce que généralement n'i bɛ fanga kɔ n'i bɛ silamɛya kɔ i bɛ se ka silamɛya ni fɛngɛw kɛ mali tɛ mɔgɔ si balo i b'i ka silamɛya kɛ don min na n'a ka di ye ka na fanga na i b'i présenter n'i ta la i kan ka min kɛ i b'o kɛ mais ka marifa to i ka jamana kama u ka bɔ a kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ ka u bila a la a bɛ tila ka na o solution kɔnɔna na o b'a to Ayidara n bɛ na i fanfɛla la n bɛ ɲininkali dɔ mɔgɔ ninnu u bɛ bɔ min de ani jɔn de b'u kɔrɔ k'u financer de parce que n'i ma ɲɛ i bɛ nin baara na souvent a kɔni tɛ kɛ ten k'a sɔrɔ i jigi dalen tɛ fɛn dɔ kan u bɛ bɔ min u b'u ka marifaw sɔrɔ min wa nafolo min bɛ d'u ma u b'a bɔ min. Voilà, il y a donc fana bɛna kuma an ka cɛkɔrɔba ka contrôle kɔnɔ n'o ye conseil n'a ma mɛ américain y'u kanbɔ k'a fɔ a ka d'u ye k'a fɔ u ni Mali k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma coopération ka tɛmɛ n'u ɲɔgɔn cɛ o de dɔ fɔ Atala nana ka n'o fɔ yan a ko le Mali est un pays important pour les États-Unis et k'u b'a fɛ an ka jɛ au kɔfɛ n'o ye comme on appelle le représentant des États-Unis pour le Sahel ale fana n'o Stephen C ale fana nana yan a y'a yira k'a fɔ ni hakililaw b'a la mun na américain ma wuli kunfɛ ten o kun bala Mali la mais u tilala ka segin Mali ma nin b'a jira k'a fɔ ala fɔra ko Mali nkalon min kun dara Mali faamaw la k'a fɔ n'o y'a quand je dis les faamaw j'ai pas de force de défense de sécurité nkalon min kun dara la k'u bɛ exécution kɛ donc nin b'a jira k'a fɔ organisation internationale minnu kun ye nkalon tigɛ américain yɛrɛ b'a dɔn nkalon do bi sinon ni tun bɛ américain tɛ segin ka na ni américain nana u dalu de b'u bolo k'a fɔ ko nin tɛ tiɲɛ mais diɲɛ ka stabiliser c'est-à-dire jamana ninnu bɛɛ ka se ka stabiliser a bɛ dépend Mali de la fɔlɔ ni Mali ma stabiliser jamana ninnu si tɛ se ka stabiliser jamana bɛɛ bɛ to numu lamba la donc u y'o de faamuya u bɛna ka n'u tɛgɛ diya n ye mun na parce que a y'a jateminɛ ne yɛrɛ ka institution la fɛn kɔnɔ n y'a ye k'a fɔ y'a dɔn Ukraine ambassadeur min bɛ Sénégal a y'o sɛbɛn diya fana k'a fɔ maramafɛn minnu tun bɛ bɔ Europe jamanaw bolo ka taa di Ukraine ma a dɔw tun minnu yɛrɛ sɔrɔ groupe terroriste bolo gazan tɛ c'est pourquoi les Américains sont là aujourd'hui veulent être là pour ka se k'a dɔn maramafɛn min réseau jumɛn de bɛ na k'a baara kɛ donc nin ne fɛ jamana kan ka nin tɛgɛ minɛ kɛ n'Amérique teliya la mais ka contrat ɲɛnama sɛbɛn ni Amérique cɛ contrat min n'a bɛ kɛ Mali ka faveur kan a kana kɛ Mali ka défaveur kan donc ne fɛ nin ye o ye donc mɔgɔ minnu don e ni ne ɲɔgɔnnaw de don docteur Ngolo bɔra k'a fɔ y'a dɔn an delila k'ale yɛrɛ Ngolo invité symposium dɔ bɛ ne bolo n'i y'a édition 4 de duurunan kan ka kɛ symposium du Sahel pour l'éducation de l'extrême violence religieux CESFOR Common Ground de b'a a financement d'an ma san caman a fɔra an yɛrɛ y'o bɔ wari b'an kɔnɔ tɔw fila u y'a wari d'an ma donc ko mun don an bɛ diinɛtigiw wele ka n'u sigi ko yanni an bɛ sigi an bɛ hakililafɔ kɛ pour qu'on puisse créer ce qu'on appelle le contre-discours mɔgɔ b'a fɔ ko ka mɔgɔ faga ala ka diinɛ tɔgɔ la a ka dalilu mɛ n'a y'a bɔ mɔgɔ b'a ko kana maa si man ka mɔgɔ faga o b'a ka dalilu bɔ kuranɛ kɔnɔ han man kata nafsan ka anama kata nafsa jamana ko ni mɔgɔ min ni kelen faga c'est comme si diɲɛ bɛɛ de faga han donc o b'a ka dalilu bɔ ka da fɛn o de fɛrɛ sigi u ye kuma min fɔ par rapport à la reconquête de Farabugu ninnu sɔrɔla ani Kidali sɔrɔla wagati min na ne ko fɔ wagati ne m'a fɔ ka dialogue kɛ ni terroristes ye dɛ non ne b'o ko contre la mɛnna mais mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ se ka faamu minnu n'u ta ye tiɲɛ yɛrɛ la diinɛ faamubaliya b'olu la an b'a dɔn diinɛ dɔnbagaw don
la coronavirus bula mun be dina yɛrɛ dɔn mais u b'a dɔn a kɔ de ka quoi c'est u diinɛ faamu cɛjugu la ɔ mɔgɔ minnu b'an bolo yan n'o ye Asel Sherif Ousmane Madani Haidara n'a ɲɔgɔnnaw ye n'o ye Mohamed Makibaw a n'a ɲɔgɔnna caman quoi n tɛ mɔgɔ ka tɔn na mais an bɛ minnu dɔn n'olu bɛ a fɔ silamɛya di de façon pacifique olu bɛ se ka sigi tile 3 tile 4 baro pour que an balima ninnu an balimaw don fila mɔgɔ ninnu an balimaw les gens qui sont dans la fédération pour la libération de la Zawad là olu fana y'an balimaw de ye ani mɔgɔ ko bula kɔrɔkɛ bula fa bula mɔgɔ bɛɛ maliɲɛw don donc olu bɛ se ka bɔ nin ko kɔnɔ parce que u m'a faamu de k'a fɔ i bɛ se ka jamana fanga ɲini k'a sɔrɔ marifa tɛ i bɛ se ka jamana fanga ɲini n'i ka danaya ye mais jamana ka constitution n'a ko ko sariya tɛ an bɛ baara kɛ jamana de kan jamana chrétien k'a ta kɛ silamɛ k'a ta kɛ bɛɛ k'i ta kɛ n'a sara an bɛ taa Ala sɔrɔ a ban mun bɛ don alijinɛ la a b'o don la mun bɛ don jahanama la a b'a don a la donc o de kan ka fɔ ninnu ye ni baro ye mais kɛlɛ t'olu ta ban donc c'est un message ici k'a fɔ autorité bɛ baara min na a ɲɛna a ka ɲi mais a bɛɛ tɛ se ka kɛ kɛlɛ fili ye quoi dɔw la an ye golo ninnu ye sɛbɛnni lamɛn minnu b'a kɔnɔ promotion minnu b'a kɔnɔ k'a fɔ a ye nin kɛ karisa ka sigi bɛɛ dɔnnen don n'an b'u bɛɛ ka ti n'u fura bila de jeunes léger c'est tout ne bɛ se k'a bɛɛ ka philosophie la ka idéologie fɛ a basé bɛ mɔgɔ bɛ taa an b'a dɔn a bɔra k'a fɔ ne bɛ so militaire caman dɔn a bɛ se kuranɛw don militaire question de haut grade de l'armée coronavirus de don o bɛ sariya dɔn o bɛ halisa caman dɔn e bɛ se k'o faga cogo di e ka diinɛ tɔgɔ la e b'o ni ala ko cɛ e de y'a dɔn ala ko la donc nin b'a ye k'a fɔ fili de bɛ o kan ka bɔ a la mɔgɔ minnu bɛ dɔrɔn cɛkɔrɔba y'a fɔ cogo min na n'o ye tonton Watara ye u minɛna u tɛgɛ ma de k'u coron k'u don buteli dɔ kɔnɔ buteli minnu bɔcogo t'u la bilen n'aw ma ɲɔgɔn ni jamanadenw ma ɲɔgɔn ni jamana fanga ma ɲɔgɔn bɔcogo si t'a la. donc b'a yɛrɛ ko dɔ de bɛ ka nafolo d'u ma a ko la quoi. oui nafolo ye jumɛn ye nafolo ye u bɛ drogue feere minnu kɛ ko in kɔnɔ u bɛ mobili minnu suɲɛ ka feere ni a mobili bɛ taa feere jamana wɛrɛ moi tɛna o kuma ninnu tɛ yan mais o kuma wɛrɛ ye mobili bɛ bali ka tunu u bɛ taa di mɔgɔw kan u bɛ pièces bɔ ka fɛnw kɛ u bɛ sanubɔyɔrɔ minnu minɛ k'a détenu n'o ye sanubɔyɔrɔ traditionnel ninnu ye u bɛ sanu minnu bɔ a bɛ feere mais a wari bɛ kɛ mais wari bɛ kɛ k'olu ka baara de kɛ c'est pour cela que an ka taa fɔ yɔrɔ jan fo tant que an yɛrɛ ma contrôle sɔrɔ an ka wari kan tant que Mali ni les pays de l'AES an ma contrôle sɔrɔ an yɛrɛ ka monnaie kan nin ko in bɛ taa toujours c'est pourquoi américain ka na ni cadenas ye yan n m'a fɔ ko na base kɛ yan mais an ni coopération ka kɛ pourquoi parce que américain bɛ se k'u ka réseau financier le réseau financier américain bɛ se k'u ka réseau financier bloqué quoi k'a to u ka wari tɛ se ka u ka réseau financier tɛ bouger a se b'u ye américain b'a dɔn mɔgɔ si tɛ se ka terrorisme kɛlɛ fɔ américain ye diɲɛ kɔnɔ. Basi tɛ honorable o ɲininkali kelen mɔgɔ ninnu parce que an b'an yɛrɛ ɲininka dɔw b'a fɔ maliyɛn don dɔw b'a fɔ u bɔra kɔkan ka na u bɔra min ani u b'u ka sɔrɔ ninnu u bɛ ka nin sɔrɔ kɛ cogo jumɛn na cogoya min na u bɛ se ka hali bi ka continuer ka kɛlɛ kɛ. ni terroriste ta nationalité t'a la quoi an kana o ɲini quoi nationalité t'a la concept de don comme kuma daminɛ an y'a fɔ cogo min ma y'a fɔ ko américain nali ka dɛ parce que olu de y'a créé o olu de b'a ɲɛdɔn a dɔn olu de y'a créé olu de b'a ɲɛdɔn o b'a dɔn a bi bi in na nafolo bɛ circuler diɲɛ kɔnɔ cogoya cogo la a kɔlɔsilen don groupe dɔ bɛ GAFI groupe d'action financière banque jamana bɛɛ ka fɛn normalement u b'a fɛn bɛɛ suivi même an fɛ yan an ka fɛn bɛ yan CENTIF o cellule fana n'u bɛ baara kɛ tout donc nafolo tɛ se ka transiter k'a sɔrɔ o ɲɛ t'a la fɔlɔ bi la raison est que bibi in na e tɛ se ka transaction dɔ kɛ banque la n'a bɛ tɛmɛ wari hakɛ dɔ fɛ ko a surveiller tɛ. mais n'u y'a fa valise la ka na a c'u kan dun. mais e b'o wari mugu bɔ min k'o fɛn ta parce que aéroportw la bi depuis terrorisme commencera ka européens yɛrɛ tɔɔrɔ wagati dɔ kɛra o tun y'a fɔ plus de $10,000 i tɛ se ka tɛmɛ n'a ye a mugu sisan o y'o diminué yɛrɛ même sisan tubabu jamanaw filɛ e ka taa ban e ka taa fɔ dɔrɔn k'i bɛ taa $1,000 déposer i ka compte la i tɛ se o parce que o bɛ document bɛɛ ɲininkali k'i la i y'a bɔ cogo di i y'a sɔrɔ cogo di ainsi de suite donc warimugu sugu dɔ bɛ yen a tɛ se ka circuler ta mais warimugu bɛ se ka circuler cogo di u b'a falen sanu de la parce que ni sanu b'i bolo kɔni i bɛ se ka explication caman ɲɛfɔ o la i y'o sɔrɔ cogo min na tu vois o ni warimugu tɛ kelen o de la n'i y'a ye même yan tuma dɔ n'i ye Mali marché lajɛ i b'a ye sanu sɔngɔ ka gɛlɛn Mali la ka tɛmɛ marché international kan munna parce que drogue feere wari terrorisme wari ni fɛn ninnu donc u bɛ a koore n'a bɛ fɔ ma blanchiment d'argent u b'a koore k'a don sanu na tan o de y'a kɛ u ɲɛsinnen don seulement i ka kuma la n bɛ mun fɔ jamanadenw ka don n'o hakili cɛ tuma dɔ a ka nɔgɔn n'i bɛ taa se ka taa togoda dɔ la denmisɛnninw u caman b'a bɛ yen ne Sɛnɛkɛ tuma ni fɛnw tɛ yen i b'a sɔrɔ
bon baara ɲɛnama t'u bolo an ka jamana yɛrɛ b'a dɔn an ka niveau de développement e bɛ se ka na ten e bɛ se ka fɔ bon an ɲɛ bɛ nin na vraiment a tɔɔrɔlen don eaux et forêts même n'a ka fɛn lɔgɔnin dɔ b'a bolo ka taa feere u bɛ wari minɛ o la gendarmerie bɛ wari minɛ polisi bɛ wari minɛ a la a ye fara ne kan ne bɛ dɛmɛ an k'o kɛlɛ surtout n'i nana ni diinɛ kuma ye o la mais olu t'a dɔn e ye ci mun na olu t'o dɔn surtout n'i bɛ to ka na i bɛ to ka wari d'u ma i b'u ka tew financer i bɛ nin fɛn financer ainsi de suite u b'u to la ko fo ka taa marifa di e ma e ka taa ninnu ka poste attaquer donc n'olu bɔra yan dɔrɔn a b'a fɔ i ma ye a lafiyara u tɛ yen tugun u siranna aw de ka an bɛ denmisɛnnin dɔw minnu si tɛ tɛmɛ hali san 20 kan voilà u siranna donc mais a t'a dɔn a bɛ ka sira dayɛlɛ olu ye olu bɛ k'u ka trafic kɛ drogue bɛ tɛmɛ fɛn wɛrɛw bɛ tɛmɛ ainsi de suite après u b'a bila a bɛ bɛnkan ta fɛ minnu bɛ bɛnkan fɛ i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ de u ye jeunes fɔlɔ minnu détourné o village kɔnɔ dɛ o village o jeunes yɛrɛ de bɛ tɔ chef de village ni fɛn ninnu fana pousser ka taa bɛnkan ta tugun mais na armée bɛ kɛlɛ la pour que ka yɔrɔw libérer parallèlement a bɛ ka bɛnkan ta a bɛ ka fɛn ninnu kɛ o man ɲi mais n'o degun dɔɔni n'o togoda dɔw fana la cakɛda dɔw fana la n tɛna cakɛda tɔgɔ fɔ ni u y'aw menacer pour que k'aw to a ka taa wari dɔ d'u ma ala kana aw ci a kɛra transport a kɛra fɛn o a bɛ taa wari d'u ma ko pour que a ka se k'a ka trafic kɛ librement mais mɔgɔ minnu don kɔlɔkɔlɔni woman de don bi n'u sɔnna 100 l'i bolo sinon u bɛ taa million minɛ i la sinikɛnɛ u bɛ taa 10 millions minɛ i la n'i dɛsɛra a la u laban u bɛ n'i kɛlɛ et puis a b'i ka fɛn fana tɔgɔ di a b'i ka business fana don bɔgɔ la donc o kow bɛɛ fana b'a la mais o ye ko ye ko minnu ye kɛrɛfɛ ko ye n'an b'a fɔ ma des trucs adjacents quoi olu tɛ a principal ye wari minnu bɛ na ani maramafɛn minnu bɛ na parce que i bɛ se ka maramafɛn dɔ ye ninnu bolo tuma dɔ même jamana n'i ko k'i bɛ taa san autorisation sɔrɔli ka gɛlɛn o de bɛ k'an dabali ban an k'an ta don u b'u ka i bɛ se ka maramafɛn san bi ni certificat t'i bolo a bɛ fɔ o ma certificat end user c'est à dire que dernier utilisateur jamana de b'a di mais comment se fait-il k'o maramafɛn bɛ ye ninnu bolo donc o de la n y'a fɔ mɔgɔw de bɛ les grands joueurs qui sont à l'extérieur a bɛ fɔ komi Ukraine ta n'i y'a ye an y'a ye sisan drone b'u bolo instructeurs de b'u bolo des instructeurs qui minnu bɔra force spéciale yɛrɛ la Ukrainiens ka force spéciale de fɛnw parce que Ukrainiens ka fɛ u ka service de sécurité a chef dɔw bɔra k'a fɔ a tuma la o y'a sɔrɔ u ka ambassadeur bɛ Sénégal o fana y'a fɔ ko an ka fɛn min kɛra na Tirza waati ani k'olu de b'a kɔkɔrɔ olu de y'u dɛmɛ a bɛ tan a ma dogo mais olu fana tɛ se k'a kɛ ni dugu wɛrɛ t'u kɔkɔrɔ dugu wɛrɛ jumɛn mais n'i ye tubabu jamana lajɛ bi jɔnni de wililen don k'a kɔ da ko même ko f'a b'a fɔ k'a b'a ka cɛdenw bila ka taa Ukraine dɛmɛ kɛlɛ la bɛɛ b'o jamana dɔn bi donc n'i y'a bɔ k'o bɛɛ kɛ parce que a fana bɛ fɛ Ukrainiens ka an dɛmɛ yan de k'a fɔ ko a bɛ ninnu former pour que k'anw kɛlɛ comme u bɛ fɛn caman exploiter quoi parce que u b'a dɔn par exemple Ukrainiens ni Russiw cɛ bɛnbaliya ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ Russiw ye dimi min don ninnu na yen fɛ u bɛ fɛ olu fana ka na fɔ k'u b'o dimi bɔ yen ainsi de suite c'est à dire que a manipulation ka ca mais mun ka gɛlɛn dɔrɔn an yɛrɛ an de man ka a to ni jeu ninnu an k'a ka victime ye quoi tu vois c'est pour que Mohamed ye min fɔ c'est vrai américains nana donc u ka mɔgɔ sera an yɛrɛ ma CNT la an man kan k'a fɔ ko an m'an kɔ don mɔgɔ la an kan ka coopérer mais i man kan ka ɲini i yɛrɛ ka intérêt kɔ kana fɔ k'i ni dɔ bɛ coopérer k'a tigi de bɛ ka intérêt sauvegarder jamais a don kan i ka dugu kɔnɔ i ka so kɔnɔ e de b'a ɲɛfɔ a ye a bɛ bɔ cogo min i ka so kɔnɔ e de b'a ɲɛfɔ a ye i b'a dɔn komi an ka village dɔw bɛ yan même n'i nana olu de bɛ t'i kunbɛn village de la a bɛ t'i ni fɛnw kɛ n'u ma sira d'i ma ka t'i bila sira i tɛ se ka taa donc an kan k'o ɲɔgɔn de fana kɛ voilà. Ok Ngolo e fana bɛ dɔɔnin dɔn maa ninnu na wa u bɛ bɔ yɔrɔ min na fɔra kɔni ko an ka yan mɔgɔ dɔw kɔni b'a la nka komi a bolofara ka ca
i bɛ dɔ dɔw la u bɛ bɔ yɔrɔ min na ani u bɛ ka maramafɛn ninnu ka fara u ka nafolo fana kan ka se ka a sɔrɔ ka kɛlɛ kɛ e bɛ dɔɔnin dɔn a la. ok an bɛ min kɔni dɔɔnin ko la c'est que en réalité jamanaden bɛɛ ka wuli ka jɔ jamana ye terrain ka gɛlɛ sisan terrain kana ka gɛlɛ mɔgɔ ninnu an bɛ caman dɔn na parce que an ye an ka baara bila ka ɲinini caman kɛ o kan i ma nin bɛ kuma u yɛrɛ kan kosɛbɛ nin ye nin livre in sɛbɛn en Europe la guerre au Mali projet pour déraciner il y a beaucoup de solutions mais les groupes sont cités dedans n'u ka fɛngɛ n'u ka locaux n'u ka action n'u ka fɛngɛ n'u bɛɛ b'o kan caman dɔnnen don o la bɛɛ i b'a kalama jamana bɛɛ n'a ka gɛlɛya n'u ye jamana ta i b'a sɔrɔ n'u ka gɛlɛya de don par exemple ni ye kɔrɔnfɛ kan an b'a fɔ min ma généralement kɔrɔnfɛ kɛlɛ bamanankan na ni minnu ko ka jamana tila i b'a ye k'a fɔ jamanaba o jamanaba ni an ka politique mɔgɔ minnu nana ni dirigeant minnu nana o bɛ tɛmɛ ninnu de fɛ ka se ka jamana déstabiliser bon waati la Amadou Tumani Ture ninnu ka taa na mouvement national de libération de la bila l'o la hali ka taa se wali minnu nana sisan ka taa tɛmɛ ani Algérie ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se drone ko kɛlɛ bolo la ka taa se an ka drone ma mais c'est que i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min de don maliyɛn dɔw sera ka sɔrɔ u fɛ siya ko t'a la quoi fɛn bɛɛ a bɛɛ dɔ b'a la alors donc o ye wali min ye baara kan ka kɛ ɲina kana kɛ o si kɔ maliyɛn fɛn fɛn dɔ la donc olu maliyɛnw bɛ se ka récupérer cogoya min na olu maliyɛnw bɛ se ka déradicaliser cogoya min na mais en réalité jamana ka bon jamana kungo ka ca ni terroristes ma pour que maliyɛnw k'o de faamuya jamana marabagaw ni u bɛ baara la ni hiérarchie militaire bɛ baara la ka minɛn minnu san minɛn minnu ni y'o ye a sankun tɛ terroristes ninnu fana ye quoi parce que i b'a dɔn a sankun tɛ terroristes ninnu yɛrɛ parce que terroristes ninnu yɛrɛ armée ka kɛlɛ ka bon olu ma quoi i b'a ye an bɛ sigi la an sigiɲɔgɔn dɔw ka di an ni sigiɲɔgɔn dɔw ma di kɛlɛ bɛ na don min na mɔgɔ tɛ kɛlɛ na don dɔn c'est-à-dire que armée ka vision la défense de l'intégrité territoriale alors minnu filɛ tan ni hakilina ni faamuyabala y'a to u ye marifa ta diinɛ tɔgɔ la ka to k'u ka jamana faamaw puissance ni fɛngɛ t'u la c'est pas l'objectif mais u bɛ se ka lakuru cogoya min na a ti ɲa an bɛ yɔrɔ min na ni an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ président Goïta bɛ deli k'a fɔ kuma bɛɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ɲɛna k'a fɔ ko an jigi b'u kan u ka to ka prêche kɛ peut-être kutuba nataw la kuma bɛ fɔ wali minnu bɛ ka kɛ en réalité ani jadisi waliw tɛ donc wali minnu bɛ ka kɛ mɔgɔ minnu b'a la u ka a wali ninnu dabila bon en tout cas la population là i b'a ye k'a fɔ siya bɛɛ jo b'a la donc question in i yɛrɛ b'a ye minnu bɛ ka bɔ ka déclaration ninnu ni fɛngɛ ninnu fɔ i b'a ye k'a fɔ en réalité fɛn dɔ bɛ yen min bɛ o manquer bon maintenant jeunes ka activité ni bɛ ka kɛ an fɛ yan tan baara nin bɛ se ka lakuru cogoya min na o ye ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bila u ka bɔ u ka taga dawa ni ziyara ni fɛnw kɛ parce que ni jeune taara yɔrɔ min na a b'o jamana dugudenw wele ka na wajibi k'u kunna ka kuma caman f'u ɲɛna bon marifa b'olu bolo jamana village mɔgɔ ninnu marifa t'olu bolo i sera u bɛ jagoya ka don da dɔ fɛ egeli b'a fɔ cogoya min na ni marifatigi nana ale de b'a ka loi boli tɔ ninnu kan donc an k'a dɔn k'a fɔ nin tɛ diinɛko ye nin ye ko faamuyabaliyaw de ye donc u ka bɔ nin ko kɔnɔna na puis gɛlɛyaba de don armée yɛrɛ ka mission fɔlɔ ye k'a ka jamanadenw protéger fɔlɔ ka n'u ka bolofɛnw protéger mais ni olu jamanadenw ɲɛnɛkirila ka idéologie kɛ olu kunna parce que idéologie filɛ nin ye o kɛlɛ de tun bɛ ɲini ka an jan kosɛbɛ pendant tout ce temps là an bɛ guerre informationnelle kɛlɛ kɔnɔna na a bɛ ka kɛ mais substance t'a kɔnɔ adara ninnu ka tɔn min bɛ yen ni u yɛrɛ bɛ to k'an invité il faut que o tɔn modèle ninnu ka kɛ substance ka k'a kɔnɔ jadisiw bɛ bɔ u b'a fɔ u ye tiɲɛniba dɔ kɛ yen fɛ i b'a ye an bɛ communiqué dɔ kɛ yen fɛ an fana ye tiɲɛniba in bɛɛ kɛ yen mais ce que an ka communiqué kɔnɔ na a ka yira ninnu na u bɛ ka wale minnu kɛ jigitigɛ wale don parce que le peuple désespéré recourt toujours à des actes désespérés idéologie ka k'u kunna k'u hakili ko u ka bɔ nin na parce que en réalité faama tɛna reculer jamana tɛna reculer ka jamana to mɔgɔ bolo ka tiɲɛni kɛ c'est pas normal u ka mission fɔlɔ de don mission filanan ye défendre l'intégrité territoriale o de ye
an baraba kɛ o senfɛ donc minnu bɛ k'an ka jamana menace k'a fɔ k'a bɛ tila olu dɛsɛla bi donc nin wale min u dɛsɛla u bolila ka u ye Kidali bila u sigili bɛ Tizawatte ni frontière la an b'a dɔn k'a fɔ jamana dɔ bɛ o yɔrɔ la min bɛ kɛ o kunkɔrɔma don o de ye gɛlɛya ye kuma ɲɔgɔnya bɛɛ kɛla ka ban n'i y'a ye Mali bɛ taa plainte don a sigiɲɔgɔn kama yɔrɔ o i b'a sɔrɔ vraiment dɛsɛ kɛla a ka sabali u ka sabali o yɔrɔ la mais certes i b'a ye k'a fɔ nin ko nin kɔnɔna la pour que k'i ka ɲininkali jaabi i b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ b'o u kɔfɛ ni misala teliya teliya d'i ma an taara AES nin ko la waati min kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ an dɛmɛbaga dɔw bɛ n'o ye Niger a demandé Africom fɛ k'u ka taga ka bɔ Agadez o de kosɔn Africom y'u ka minɛnw ta u taara ban u ye tɔn ye Amerika kɛlɛkɛdenw dɔw de don minnu bɛ ka Amerika intérêt défend Sahel kɔnɔna na olu de taara ka to u sigi Algérie a commandement de Stuttgart donc i b'a dɔn k'a fɔ fɛngɛ de Allemagne donc Africom Américains ko o baara la i b'a jateminɛ i b'a faamuya aisément k'a fɔ fɛn ye Amérique jugu yan diplomatie u ye Russiw ye n'i y'a ye i b'a ye k'a fɔ ne jugu o teri u ye jugu dɔ ye quoi donc o de bɛ na n'a ye hali ni banbagaci ninnu bɛ ka Russiw t'an fɛ yan bi Russiw sina u b'a fɛ Mali ka dɛsɛ mɔgɔ ninnu na n'u ye se sɔrɔ u b'u dɛmɛ parce que a y'a fɔ cogoya min na terrain na armée kɔnɔna na drone de kamikaze ninnu pour que drone de kamikaze ninnu manipulation ni fɛn ninnu na il faut vraiment a ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu avancé de don ka kuma u ka maramafɛn dɔw kan an b'a fɔ o ma ko Stinger tiré oublié marifa dɔ la an fɔ ko tiré oublié c'est sol air marifa ni avion bi la ni k'u bɛ kɛlɛ kɛ avion kɛlɛ kɛ nin u bɛ avion visé u b'a bombarder mais tant que avion bɛ sanfɛ ni ye marifa in ci a bɛ taa avion ɲini k'a détruire o Stinger ninnu sanbaga u b'o bɛɛ sɔrɔ marché nord la k'u san mɔgɔ de b'a d'u ma bon honorable y'a fɔ cogoya min na u bɛ maramafɛn jugu sɔrɔ o yɔrɔ ninnu na bon drone de kamikaze ninnu utiliser ni il faut k'a kɛ expert an yɛrɛ ka tɛmɛ kan min ye engin ye fɔlɔ engin minnu bɛ exploser n'an b'a fɔ olu ma ko mine pour que ka se ka mine ninnu fɛngɛ u ka se ka exploser ka fɛngɛ sɔrɔ a la il faut vraiment des experts donc i b'a ye k'a fɔ olu wale ninnu bɛɛ b'a kɔnɔna na olu tɛ quoi mais u bɛ bila ɲɛfɛ i b'a ye u bɛ attaque minnu kɛ n'u ye drone de kamikaze bila ka na kan kɔnɔ ni u y'u ka objectif sɔrɔ i b'a ye dɔrɔn olu ka motokulu bɛ na ka na don kan kɔnɔ ka tiɲɛni kɛ k'a fɔ k'u b'a essayer k'a fɔ k'u bɛ maramafɛnw deni alors donc olu wale ninnu de bɛ yen bon tant que mɔgɔ minnu b'u bolo denmisɛnnin minnu yɛrɛ an yɛrɛ den minnu bɛ ka bila an juguya la tant qu'an ma fɛɛrɛ tigɛ fana ka den ninnu fana guerre idéologique gagner ka olu hakili ko a bɛ gɛlɛya an bolo parce qu'en réalité non seulement an b'an ka munition perdre an b'a ci mɔgɔ la mɔgɔ min fana o y'an den dɔ ye mais malheureusement fɛngɛ la o radicaliser la ka bila an contre la donc bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ nin wale ninnu kɔnɔ an kɔni bɛ wele bila an ka karamɔgɔ ma an b'a dɔn an ka karamɔgɔ bɛ u k'u jɔyɔrɔ fi u ka wajibili kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ président an bɛ tila ka na solution wɛrɛ ma problème t'a la i bɛ proposition kɔni donc ni groupe ninnu bɛ yen ten u bɛ baara la fo u ka ɲini ka ladɔn kosɛbɛ fo fɛɛrɛ ka tigɛ ka gɛrɛ u la dialogue jamana o tɛ fakobagatɔya ye jamana ma quoi en réalité mais fɛn de don c'est une façon ka kɛlɛ gagner. Ok basi tɛ Mohamed n bɛna i ma n'i ye jateminɛ kɛ depuis kɛlɛ in dabɔra i b'a ye k'a fɔ u tun bɛ kɔrɔn fɛ u nana camancɛ la sisan an ɲɛ b'u la u nana tile bi yɛrɛ fɛ ka taa min ye bani ni baba fɛnɛ sisan nɔ u b'o la Sikaso yan fan fɛ Kayi yan fan fɛ ka taa Muruja yan fan ninnu fɛ e bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn de k'o la o tuma mun de b'u kɔnɔ. Bon nin dugu minnu filɛ ka fɔ n bɛ se k'a fɔ a don Ala barika la n ye dugu ninnu caman kɛ sira dugu ninnu caman na k'a daminɛ Dɔgɔfiri Suwala Molodo Farabugu Sɛngɛndara ninnu ka taa fo Nara i y'a mɛn parce que n'a ka di parce que mɔgɔw kan ka ko dɔ de faamuya anw ka fanga jamana donna lamani kɔfɛ ni Ala ka hinɛ président Ibrahim Boubacar Keïta ni gɛlɛya ye fanga sɔrɔ ni général d'armée Assimi Goïta n'a ka u cɛw nana ka na fanga minɛ ka fanga kɛ fangatigi ka fanga ye n'an b'o fanga de la o transition fanga ye u sera ka baaraba dɔ kɛ mun ka fɔ o tɛ an to kuma fɔ ko an nata bɛ ko dɔ kɔ min fɛ non jamais o tɛ an ti fonctionnaire fosi adamaden bɛɛ garijɛgɛ b'a la bolo jɔn tɛ se ka jɔn garijɛgɛ mais u ye baara min kɛ fo ka fɔ parce que ni mɔgɔ bɛ baara la f'i k'a fɔ pour que a k'a dɔn a ye baara ɲuman kɛ mais ni fili fana bɛ yen o fana ka sɔn fili ka fɔ pour que a fana ka sira ɲuman sɔrɔ o de la i b'a Ala ka sisan a ka kuma la ko ni jugu ye jogo 100 f'i la
il la gosi ni fɛn kɛmɛ i bɛ se k'a sɔrɔ hali 99 ye fu ye kelen kɔni b'a la o ye ɲuman ye quoi donc ngolo minnu filɛ docteur ngolo ninnu an bɛ kuma minnu fɔ wallahi jamana juguya t'an na a ka d'an ye an ka se sɔrɔ jamana in kɔnɔ parce que hali an bɛ baara minnu kɛ an tɛ se k'a sɔrɔ ka nafa sɔrɔ en tant que jamana ma basigi donc an ka mɔgɔw nani u sera ka Kidali minɛ ka di Mali ma o ne hakili o koba de o u minnu na kun fɔlɔfɔlɔ kun ye n'u kuma se ka Kidali minɛ Maliɲɛnw kan k'u jɛ de mais n'u Kidali minɛ ne hakili an kan k'u dɛmɛ bi pour que Kidali bɛ se ka basigi mais u tora Kidali minɛni na u ye camancɛ fana essayer k'u basigi dɔɔni an b'o waati la waati min na n'o ye pangulu minnu bɛ pan u ye avion ni fɛnw ɲini ka na mais u caman kun tɛ Mali bolo dɛ ni jamana kun attaquera dugu camancɛ la pendant les zones du centre tasuma kun bɛ mɛnɛ dugu dɔ la k'a jeni yanni pour que an ka faamaw ka se ka bɔ ka se yen a kuma gɛlɛn mais bi o moyen bɛ yen ci bɛ ci dɔrɔn o b'a sɔrɔ sa avion panna ka taa 2 3 4 an bɛ tile k'o Bamakɔ pantɔ an b'o village ni fɛnw pantɔ la a kɛra ɲɛna anw tɛ bureau kɔnɔ expert ye an bɛ terrain kan de an taara an ɲɛ de la donc o yɔrɔ la o ka fo donc an y'an to de kɔnɔ usine min ye fɛɛrɛ tigɛ k'a fɔ comme ça u kɛlen k'u baser Kɔrɔnfɛla ni camancɛ kan u ɲinɛ bɛ Kayi kɔ ani Kulukɔrɔ an bɛna ka na fɛn dɔ parce que forêt dɔ bɛ Wadu la forêt de Wadu forêt ba de don n'u daka yɔrɔ ye bon i bɛ to forêt de Wadu la i bɛ Farabugu sɔrɔ i bɛ to forêt de Wadu la i bɛ Kayi sɔrɔ rapidement donc o de la ka na a jira sa k'a fɔ k'u bɛna u se jira fanga la o fɔlɔ ko modèle d'opération de quoi leur mode d'opération c'est ça k'u se jira fanga la o jumɛn kɛ u ye attaque 2 kɛ juillet daminɛ na attaque 7 kɛ don kelen Woro Kayi mais o ye jamana nɔ ye dɛ jamana bɔra ka mun kɛ o y'o ye dɛ jamanadenw yɛrɛ bɔra ka jamana dɛmɛ c'était une première fois mɔgɔw ka bɔ k'a fɔ jadisi yɛrɛ minɛ k'a bugɔ donc nin b'a jira k'a fɔ k'u b'a la ka sira sɔrɔ an kana jigi tigɛ dɛ dɔɔni don quoi mais a bɛ ɲɛ ne kɔni ka faamu na a bɛ ɲɛ donc nin bɛɛ b'a yɛrɛ k'a fɔ jamana b'a la ka taa cogo de la mais fɛrɛ fana de bɛ sɔrɔ su bolo cogo min na fɛrɛ fana bɛ jadisi de bolo ten fo mɔgɔw k'o de faamu ko bon je ne dis pas les jadis les terroristes parce que jadi tɛ bandiya don vagabond don suyɛni don donc u ka fɛrɛ b'u bolo ka se fɔlɔ bɛ jamana ɲɔgɔn minɛ u b'o de kan c'est pourquoi u taara ka taa Siribala usine ninnu u b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw bɛ bɔ Sikaso Kucala Blan Bɛrɛnɛdugu ninnu na ka na u bɛna baara kɛ usine u bɛ kala tigɛ dutigiw caman de bɛ Siribala fana minnu bɛ kala tigɛ la ni chef de ni fɛnw olu bɛɛ ka balo ye Siribala donc u b'a fɔ n'u ye dadigi kɛ nin yɔrɔ la économiquement sɔrɔ sira kan jamanadenw bɛ su ka bila jamana la jamana faamaw la o de ye fɛrɛ tigɛli b'u fɛ tan donc an b'o de kɔnɔ y'o to bila ka taa usine bɔ Kayi ka usine bɔ yan pour que ka kɔngɔ bila jamanadenw na ni kɔngɔ ye minɛ sisan ni sirifila bana kɛ ka sara kɛ tile dama i bɛ sɔn ka sirifila wele téléphone na y'a dɔn donc k'o yɔrɔ de donc an b'o yɔrɔ de kan donc jamanadenw de k'a faamu k'a fɔ nin kɛkun ye jamanadenw yɛrɛ de contre ye jamana ani u ka se ka bila jamana faamaw la donc o de la an b'an ka muruti mais an bɛ fanga ninnu sera ka baara mun kɛ an k'o dɛmɛ baara in tɔ ka ɲɛ ko daminɛ na so soubassement jɔra ka ban parce que Kidali minɛni kun soubassement jɔlen de ne fɛ parce que ninnu ka mission fɔlɔ kɛ Kidali de minɛ donc n'u Kidali minɛ je pense que an bɛ se ka u dɛmɛ bi soubassement tɔ ka ɲɛ parce que par exemple yɔrɔ dɔ fana bɛ yen dɛmɛ kan ka kɛ par exemple n'i ye Jabali ni Suwala lajɛ Suwala ye dugu ye Modibo Keyita fa a kalanna Suwala ekɔliso la Suwala ekɔliso Mali ekɔliso fɔlɔ a b'olu fɛ donc o dugu ni Jabali cɛ kilo 15 goudron t'a kan i bɛ heure 2 de k'a la bolimafɛn na i tɛ se ka taa alors que base militaire bɛ Suwala donc nin yɔrɔ fana kan ka dilan pour que a sera ka dilan kilo 15 dɔrɔn don k'a dilan pour que armée ka se ka fɛɛrɛ fana sɔrɔ teliya la ka bɔ joona donc o fana ye o yɔrɔ dɔ ye quoi donc tant que yɔrɔ dɔ bɛ yen qui sont inaccessibles pour l'armée bɛ se ka temps sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma se u b'u seko k'a la quoi parce que an ka jamana frontière ka ca ani Mauritanie n'i munumuna dɔrɔn ka taa Nara dɔrɔn i bɛ se ka Abdul Baguru sɔrɔ n'i bɔra Napala kɔfɛ dɔrɔn i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ Bɛskunu n'o ye Mauritanie arrondissement fɔlɔ ye n'o bɛ Nɛma fɛ Odor Sharki fɛ donc nin ye fɛn mɔgɔw kan ka yɔrɔ fɛn min ɲɛɲini k'a dɔn k'a fɔ an kɔni cɛ don bɛ baara la dɛ wa an tɛ foyi fisaya cɛden ninnu ye mais o fana ka an lamɛn an y'an tɛgɛ si yɔrɔ min na o k'a lamɛn a ka d'an ye quoi. Ok basi tɛ honorable i bɔra ka Mamadi ka kuma lamɛn n y'a ɲininkali min kɛ ale la sisan o ye an tun b'u dɔn Kɔrɔnfɛla la an nana u ye u nana camancɛ yan fan fɛ Bajangara yan fan ni Duwanzan fɛn sisan u ɲɛsilen don Kilebi yan fan de ma Kayi yan fan ani Sikaso yan fan ka fara Kulukɔrɔ yan fan kan i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'o la. bon akila Mohamed homme de terrain a y'a ɲɛf'i ye cogo min a bɛ ten seulement an ka faamu a ye mun fɔ n bɛ dɔ fara o kan quoi mɔgɔ ninnu filɛ olu yɛrɛ dɔrɔn tɛ o institut de bɛ yen minnu sigilen don ka nin miiri mɔgɔw bɛ yen doctorat ba bɛ minnu bolo dugu wɛrɛw la comment u bɛ se ka farafinna déstabiliser. donc Mali carte de dɛsɛlen b'u ɲɛkɔrɔ olu bolo. seulement voilà ko Mali dɔrɔn tɛ farafinna c'est à dire que ko kelen bɛ farafinna sɔrɔ mun y'a jɛ peut-être n bɛ baro jɛngɛ dɔɔnin quoi américains filɛ nin ye
américain kelen k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta u y'a daminɛ dugu 13 ko fo ka u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ka président dɔ bɛ ne a tɔgɔ ye ko Moro a ka doctrine bɛ yen bɛɛ b'a dɔn fɛn fɛn sigi en 1823 olu de ye jateminɛ ka doctrine bɔ comme européens de kun kɛlen don ka u y'u ka indépendance minɛ européens de la Amérique latine Amérique centrale États-Unis yɛrɛ donc u y'o doctrine de bɔ k'a fɔ k'a tɛ bɛn cogoya si la tugun européens ka taa u ka intérêt dɔ ɲini Amérique continent yɛrɛ kan donc Amérique continent européens se ka k'olu ka intérêt bɛ k'u bɛ taa ɲini donc u k'u sen b'o la net a bɛ t'olu de bolo olu fana u kun y'u engagé o tuma la k'olu fana tɛna t'u ka intérêt ɲini Europe continent kan mais n bɛ k'o fɔ mun na même pour que i k'a dɔn Moro ye mɔgɔ min ye Morovia tɔgɔ dalen don ale la Libéria Libéria faba Libéria parce que ale de esclave fɔlɔ ninnu bila ka na Libéria sigi tu vois o de la u y'a tɔgɔ da ale la Morovia a bɔra u ka Moro de la donc an kɛlen k'an ka indépendance sɔrɔ an ma se ka an ye fɛn OUA kun créé tuma après fɛn ninnu mais an ma se ka o doctrine sugu de dégager k'a fɔ continent africain européens ka intérêt ɲini yɔrɔ man kan ka k'a ye tugun quoi n'an bɛ collaborer d'égal à égal an b'o kɛ quoi mais an ma se k'o de kɛ donc o doctrine sugu de y'an jɛ halisa o gɔngɔn de b'an kɔ parce que u y'an fara donc u y'an séparer donc chaque fois pour que k'an déstabiliser u bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ an na comme Mohamed y'a fɛ cogo min Golo y'a fɛ cogo i b'a ye an kɛrɛfɛ dugu caman bɛ yen porte d'entrée o de ye parce que i tɛ se ka Mali sɔrɔ cogoya si la n'i nana Kɔgɔji fɛ ou bien même sisan ko f'i ka tɛmɛ dugu dɔ fɛ parce que Mali an entouré don ni duguw de ye i y'a faamu donc i ɲɛ bɛ ninnu na tan u bɛ ka base bɛ yen dugu wɛrɛw kɔnɔ jamana wɛrɛw kɔnɔ plutôt tu vois c'est comme jamana min bɛ an kɔrɔnfɛ yan fan fɛ bɛɛ b'a dɔn Algérie ninnu ka base bɛ yen Mauritanie ka base bɛ yen ainsi de suite ka taa ni fɛn Côte d'Ivoire ka fanw na u ka basew bɛ yen donc tant que an yɛrɛ jamana minnu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ tan an tɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ninnu kɛlɛli la a tɛ se ka ɲɛ an sera ka a tɔgɔ ye di fiɲɛ sɔrɔ dɔɔnin cogo di parce que an jamana saba i ma an jamana saba faralen ɲɔgɔn kan depuis le 7 septembre 2022 KAS créé depuis o kɛra i y'a ye ko kɛlɛ commencera ka nɔgɔya an bolo parce que tant que an tun m'o créé ninnu bɛ tiɲɛli kɛ yan dɔrɔn u bɛ t'u da Burkina ou bien u bɛ tiɲɛli kɛ Burkina u bɛ t'u da Mali la ou bien Niger ainsi de suite a yɛrɛ y'a ye même k'a sɔrɔ Bazoum ma bɔ Niger an tun bɛ gɛlɛyaba fana sɔrɔ o fan fɛ mais sisan an kɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ ka sɛbɛya sɔrɔ la dɔɔnin sinon n'i y'a jateminɛ espérance bɛ yen munna ni Rusiw ka tigɛ di ɲɔgɔn man ka nɔgɔ dɔɔnin parce que Rusiw fana ye nin espérance vécu n'i hakili bɛ guerre de Tchétchénie la n'i ye Tchétchénie ta Tchétchénie u ka population 100% musulmans de don mais pour que ka Russie la affaiblilen Union soviétique cilen u ye nin ɲɔgɔn de kɛ ka djihadisme don k'a fɔ ko djihadisme ko religion kɛlɛ pour que ka Tchétchénie séparer ka bɔ Russie la donc u nana ni wahhabisme sugu dɔ ye mais ka sɔrɔ Tchétchéniw sunnamɔgɔw do kɔrɔ de donc au début u kun commencera ka su la parce que u nana n'u ka cɛ dɔ ye ne mɔgɔ ye kiliba la u ka émir ni ko Hatab mɔgɔ ni kun ma jugun ka bɔ ale de tun bɛ taa ka même anglais ka mɔgɔ a delila ka mɔgɔ 5 k'u da k'u kantigɛ mais o bɛɛ la est ce que anglais y'u ban k'u dɛmɛ n ko bɛɛ la anglais tun bɛ k'u dɛmɛ c'est pour te dire que intérêt ko de bɛ nin kɔfɛ a ye français minɛ otage la a ye dugu caman mɔgɔw minɛ otage la mais Tchétchéniw fɛ yen ko kelen bɛ yen n'i t'olu ka mɔgɔkɔrɔba bonya i n'u tɛ bɛn parce que ale ye denmisɛnnin a bɔra je crois jordanien de kun don bien sûr ale nana ale de kun y'i yɛrɛ kɛ a émirba ye mais comme a kun b'u ka cɛkɔrɔbaw dɔgɔya olu ma se ka bɛn donc Rusiw fana ye jateminɛ de kɛ k'a fɔ ko n'i ye armée gansan ta k'a fɔ k'i bɛ Tchétchénie kɛlɛ ka guerre ba a tɛ se ka kɛ donc u ye fɛɛrɛ de sɔrɔ sisan comment se fait-il que pour que Tchétchéniw yɛrɛ u k'a dɔn k'a fɔ fɔlɔ olu ye silamɛw ye k'a sɔrɔ ninnu ma na donc ninnu tɛ se k'u dege silamɛya la cogoya si la
u y'a ɲɛ yira ninnu na Tchétchènes na k'a fɔ ko fɛn fɛn nana ninnu bɛɛ drogue feerela ni fɛn ninnu de o ni Américains de b'u kɔfɛ ani fɛn o caman de yira u la Tchétchènes commencera ka sɔn sa donc Tchétchène ɲɛmɔgɔ dɔ yɛrɛ bɛ yen n'o o commencera ka dɛmɛ Irisiw fɛ ka se ka ninnu bɛɛ kɛlɛ sinon Khatab ni ani a dɔ wɛrɛ tun bɛ Basev Irisiw faga cogo min Ala dɔrɔn de b'a dɔn donc tant que an ma se ka o ɲɔgɔn o plan fana de sɔrɔ ka u ka terroriste ɲɛmɔgɔba ninnu comme Iyad ni fɛn ninnu k'olu éliminer toujours minnu bɛ kɔfɛ u ka ciden ye mun ye parce que wari ni fɛn ninnu bɛ tɛmɛ ninnu de tɛgɛ kɔnɔ maramafɛn bɛ tɛmɛ ninnu de tɛgɛ kɔnɔ donc il faut que an ka se ka olu de décapiter sinon mun ye an ka armée ko ye armée bɛ baara la koyi armée bɛ baara la yɛrɛ de seulement mɔgɔw ka kɔlɔsi k'a fɔ ko ne bi bɛna kɛ dɔ kan an ye armée wele armée tɛ ka na an taara an ye sɛbɛn an ni ninnu cɛ o ye fili ye dɛ parce que caman b'an wele tuma an b'a fɔ a ye armée ma ɲinɛ mɔgɔ si kɔ mais n'a bɛ fɛ k'o kɛ dalaminɛkala dɔrɔn de k'a fɔ k'a bɛ bɛnkan sɛbɛn an ni ninnu cɛ a bɛ fili la dɛ parce que tuma bɛ ba ye u b'a fɔ village minnu ma bɛnkan sɛbɛn ta olu de sɛgɛnnen don ou bien fɛn ninnu o tɛ tiɲɛ ye o parce que an minnu ye bɛnkan sɛbɛn ta sɛgɛn min b'a kan o tɛ dɔn ninnu kan parce que ne ninnu nana a ka fɛn bɛɛ b'u sago la mɔgɔw k'a kɛ to a ka taa muso la a denw même a den bugotigi ninnu mun bɛ san 11 san 10 fo ma se foyi la o bɛ ninnu bɛɛ minɛ u la i y'a faamu donc mɔgɔw de ni an ka jamana bɛ tan armée bɛ baara la a y'aw jigi da Ala kan a k'aw jigi da armée kan an kana an jigi tigɛ Basidiangolo e fana bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn kɛ u ka nin ko in na ka bɔ kɔrɔn fɛ ka na camancɛ fɛ sisan u bɛ fan tɔw fɛ depuis lawale la u bɛ fɛnkɛ quoi minnu bɛ ka guerre de procuration kɛ n'an b'a fɔ olu ma ko séparatiste ni minnu ko k'u bɛ tilali kɛ kuma bɛɛ sanga ni waati bɛɛ i b'a ye olu de tun bɛ kɔrɔn fɛ ka caya bon Mali ye wulikajɔ min kɛ k'olu gɛn ka bɔ Kidal ka arsenal caman siri pour que ka olu kana se ka na fɔ k'u bɛ dankari kɛ jamana ka intégrité la donc o waati la an concentré don kan mais olu minnu b'a fɔ k'u bɛ jamana tilaliko la u bɛ terrorisme modèle de kuma dɔw la ni fɛnkɛ jatigɛwalikɛla ninnu bɛ tagama ɲɔgɔn fɛ u bɛ alliance yɛrɛ créer mais kɔsana na yɛrɛ fɛn min ye frɛla ni jini u yɛrɛ fɛnkɛ créer u bɛ centre la fɛn minnu bɛ ka marifa ta k'u bɛ ka marifa ta diinɛ tɔgɔ la u bɛ centre la u bɛ to ka bɔ k'a fɔ k'u bɛ fɛnkɛw kɛ armée b'u détruire u bɛ fɔ k'a fɔ k'u bali ka bɔ bon fɛn yɛrɛ nana kɛ armée ka stratégie ni ye sisan carburant tun bɛ taa di u ma cogoya min na o bɛɛ lajɛlen jɔ la parce que ne yɛrɛ bɔra Segu a ma mɛn n ye station tigiw ɲininka est ce que activité nin paralysera ko voilà k'a ye gɛlɛya d'olu ma n ko mais n ko gɛlɛya minnu don c'est temporaire jamana hakili b'a la donc tant que u bɛ carburant sɔrɔ kungo kɔnɔ ka bɔ ka na fabriquer ka segin a bɛ na ni gɛlɛya mais gɛlɛya min don an ka jɛn ka gɛlɛya fɛngɛ ɲɔgɔn fɛ bon a ma ɲɛ ko a stratégie marché la kosɛbɛ o de kosɔn u bɔla ka na Kayi yan fɛ mais e ni ne plateau kelen kan ne delila k'a f'i ɲɛna 2021 ne ye Kayi sira ninnu ne tɛmɛna Jijini ka tagama Kayi sira ninnu kɔnɔ k'a jateminɛ kɔfɛ ko nin bɛna kɛ cogo ne b'a dɔn u bɛna laban nin yɔrɔ ninnu na parce que ne tɛmɛna Jijini na k'i kun da Jema kan ka Jema burusi kɔnɔ dugu ninnu daminɛ dɔrɔn i b'a ye finalement i bɔra Mali yɛrɛ kɔnɔ kana ye ta a ka surun dɛ mais i bɛ taa Jema ka taa Madiga ka bɔ Madiga ka taa Gemikura n'i bɔra Gemikura i bɛ tɛmɛ dɔrɔn i bɛ taa Kita Ankɔrɔ n'a ye ka fɛngɛ kɛ yɔrɔ na i b'a ye k'a fɔ jamana yɛrɛ kɛcogo don a marche yɛrɛ sen fɛ Jema fɛngɛ na taga ne yɛrɛ tun bɛ n ka mobili fiɲɛ dɔgɔya de pour que ka se ka boli ka taa bɔ a village la parce que cɛncɛn b'o yɔrɔ la k'a tɔ la fo ka taa Kayi prolongement la il y a une partie sahélienne là-bas fo ka taa fo Sénégal kɔnɔ na i b'a ye k'a fɔ espace vide jamana ka bon o ye handicap dɔ ye jamana ka bon ka kɛ ka bɛn ni kɛlɛkɛcɛ minnu b'an bolo mais en réalité effort bɛ ka fourni hali sisan Mali m'a ka kɛlɛkɛcɛw bɛ utiliser parce que an bɛ san 3 san 4 bɔ Mali bɛ ka réservistes préparer olu réservistes u yɛrɛ ma utiliser fɔlɔ Mali yɛrɛ fɛ fɔlɔ c'est pourquoi n y'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko marifa sankun tɛ ko ka na o kama mais a minnu b'a jatigɛ wali ni a diinɛ fɛngɛ ka diinɛ mutili u k'a bila u ka na joona ka bɔ nin ko in kɔnɔna na parce que u bɛ ka u pousser ka bila u ka jamana kan donc fɛn min u bɛ bɔ ka na sisan k'a fɔ u bɛ sira tigɛ parce que i b'a dɔn sira in ka jan ka bɔ ka taa fo Sénégal a ka jan e bɛ se k'i dogo kungo kɔnɔ mais en réalité unité dɔw bilala ka taa GTA Scorpion ni GTA bon olu ye tactique dɔw ye stratégie en date na d'olu la
mais en réalité jamana wulila ka fɛngɛ pour que ka se ka sira lancé cogoya min na pétrole bɛ se ka na essence bɛ se ka na cogoya min na parce que n'i ko k'i b'o sira tigɛ sisan i fana b'a fɔ k'i bɛ gɛlɛya don i b'a ye k'a fɔ u bɛ bɔ ka communiqué dɔw kɛ k'a fɔ bon a ye essence tigɛ jamanadenw dɔw la minnu bɛ kungo kɔnɔ togodaw la donc an fana bɛna tigɛ a tɛ don Bamako kɔnɔna na donc olu waliw de don ni a y'a fɔ cogoya min na ni jamana bɔra ni stratégie min ye hali ni jamana ye a ka achat kɛ cogoya min na mɔgɔ minnu bɛ k'u dɛmɛ o fana bɛ u ka achat kɛ u ka maramafɛnw ɲini ten pour que k'a essayer k'a fɛngɛ bon ninnu bɛɛ ye waati kow ye mais ni maliyɛnw jɔlen to la ani minnu kɛlen ka marifa ta diinɛ tɔgɔ la je suis sûr que u bɛna faamuya k'a fɔ fɛn don i bɛ warimuguba bila n na ka marifa ta i ka jamana kama a wari e bɛ taa dun ni e sigi pendant tout ce temps là Mali yɛrɛ m'a ɲini de k'a fɔ k'u b'u ka nationalité ni fɛnw na d'office n'i ka marifa ta i ka jamana kama i t'o jamana den ye bilen mais ko bɛɛ kun ye u ka repenti u ka sigi ka na donc e bɛ nin wale ninnu kɛ e bɛ taa wari donni i bɛ taa peut-être i sigi an ka Mauritanie bɛ ka t'i sigi i bɛ taa a dugukolo ni fɛnw san n'a nafolo bɛɛ don nataw de bɛ gɛn ka bɔ a la en réalité u ka nin kɛlɛ in bila u ka na Mali ye silamɛ jamana ye silamɛw ka ca jamana min kɔnɔ u ka na u ka sigi u ka kuma u ka gɛrɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ la parce que cadre institutionnel b'an fɛ yan o conseil islamique u bɛ yan fɛngɛ ko fɛngɛ a ka faamuya ye min ye diinɛ na a ko fɛngɛ dayɛlɛlen don a ye mais ka marifa ta i ka jamana kama u k'o bila joona joona mais de grâce an b'u faga parce que en réalité u ye ala minɛ ka don jamana contrôle la mais ça c'est la loi qui le dit civil mais marifa ta dɔrɔn k'i ɲɛsin tu n'es plus un civil mais c'est désolé quoi u ka marifa bila u ka sigi ka na puis minnu ma don a la fɔlɔ u ka sabali u ka jateminɛ kɛ ni kuma sɔrɔ ma k'u ka don jihadisme na jihadi kelen tɛ parce que en réalité ka marifa ta ka ni silamɛ tu ɲɔgɔn faga en réalité o tɛ jihadi i b'a ye i ni ala man di wa i bɛ ka wale minnu kɛ fana a man ɲi et puis i se ka nafolo dun hɛrɛ kɔnɔna na donc ce sont ces messages de sensibilisation comme ça qui doivent être développés mais u bɛ bɔ ka na ça veut dire ka sira ninnu nɔfɛ mais certainement u bɛ min nɔfɛ o jatigɛ wale ninnu de nɔfɛ ta ye don dɔw la u bɛ menaces kɛ k'an bɛna don jamana kɔnɔ ka nin kɛ tan olu bɛɛ ye menaces baw de ye ka jamanadenw funteni mais tagalen bɛ ɲɛfɛ nin bɛɛ bɛ se ka kunbɛn. ok Pasteur Mohamed ɲininkali min m'o tɛ o est ce que an bɛ yɔrɔ min na bi an ka négociation kɛ n'u ye wa ni jamana yɛrɛ lakana e yɛrɛ bolo a bɛ lahala jumɛn na bi bi in na. bon yanni n ko jaabi n bɛ dɔ fara kɔrɔ ngolo ka kuma kan bi an bɛ yɔrɔ min na je pense que fɔlɔ-fɔlɔ ni mɔgɔw k'u minɛna ni mɔgɔw k'u kidnappé la État tun bɛ wari de sara ou bien ni hali farajɛ jamana mɔgɔ dɔ tun bɛ na u tun bɛ wari sara mais bi an y'a ye k'a fɔ armée y'a jɔ a jɔyɔrɔ la u bɛ mɔgɔw libérer k'a sɔrɔ dɔrɔmɛ ma sara ce sont les actions où hɔrɔnya b'an wajibiya an minnu b'a kalama n'an y'a ye an k'a fɔ quoi. o kɔfɛ ko mɔgɔw bɛ sirabaw nata bɛ fɛn o ye cɛ baara kɛra an y'a ye polisi fila minɛna u libéré la u taara jira faama la u ɲɔgɔn ye an y'a ye k'a fɔ sénégalais dɔw fana ka routier dɔw minɛna Sénégal u minɛna Mali territoire kan jeunes fɛ u tilala u libéré la donc o bɛɛ ye ko ye ko minnu kan ka sɛdu mais n bɛna mun fana fɔ mun ye jeunes ka intégration à des groupes terroristes extrêmement violents o ko in sumayara dɔɔni mun na parce que le ministre de la jeunesse n'o ye Abdulkasim Ibrahim Fɔnba ye. Moi, je suis jeune, mais fou. Parce qu'il est innovateur. Il a sera ka fɛn fara ɲɔgɔn kan a sera ka projet créer tel que brigade citoyenne filɛ sisan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a dɔn denmisɛnw kunkolo la k'u ye maliyɛn den de ye donc mais fɔlɔ an b'a ye mɔgɔ sigilen bɛ cogo dɔ la baara foyi tɛ la n'i bɔra foro la ou bien nɔgɔ foro la n'i y'i sigi dɔrɔn i bɛ timi de la mais terroriste bɛ na a b'a fɔ bon e tɛ 1000 sɔrɔ san bɛɛ ne bɛ 20,000 d'i ma sa taa ka taa min don sɔrɔsiw ka tɛmɛ sira kan mais il va le faire ni jamana kanu tɛ a b'a kɛ a bɛ 10,000 min a bɛ taa dɛmɛ se ka min don ni ne yɛrɛ dɔn tɛ bɛ se k'a tɛgɛ tigɛ k'a faga an y'o caman ye donc action développée b'u fɛ ka bɔ ka rencontre kɛ ka jamana wɛrɛw wele ka na AES jeunes farala ɲɔgɔn kan nin bɛɛ bɛ jeunes occupé quoi on est en train de tout faire vraiment o yɔrɔ in na an kan ka fɔ en tant que jeune a ye baara min kɛ tiɲɛ yɛrɛ la baara ɲɛnama don initiative min don ni jamana kan ka don ba la kosɛbɛ hali bi pour que k'a dɛmɛ a ka structure n'o y'a ka département ye u ka se k'u ka initiative fɛngɛ parce que a b'a to jeunes bɛ bɔ kolankolon kɛ la bɛnkanni ani marifa ta ka jamana kɛlɛ quoi bon mun ye kɛlɛ kɛ question na est-ce que nous bɛ se ka kuma an ni jɔn de bɛ kuma parce que ne ye nin fɔ a mɛnna depuis 2012 je suis sur la même thématique faut-il négocier avec les groupes terroristes parce que mɔgɔ dɔ de bɛ n'olu fana ka famille ko le dialogue doctrinal bon Mauritanie ye mun kɛ Mauritanie était un exemple pourquoi parce que Mauritanie y'a jateminɛ k'a fɔ a ka misiriw kɔnɔ mutasididu de tun bɛ yen minnu ye extrémistes ye n'u tun bɛ wajibiw kɛ k'a fɔ c'est à dire fali yɛrɛ bɛ daga diinɛ la kan donc Mauritanie wulila k'a jɔ
ko ku stoppé c'est pas Mauritanie elle milliard be ko sera misiri jo département misiri jamana de misiri jo e ka wori be tari jamana de ba jo abasa ko lamide kala donc yo ke kana misiri wajulu fe fo kana ka wajulu be se ka kutuba de belo de kutuba kala de kala mɔgɔ t'i ka kutuba kɛ k'a fɔ i bɛna alimami jaabi o bɛ nin kɛ o t'a la mɔgɔ tɛ mɔgɔ su ka kɛ mɔgɔ faga kan donc o ko ninnu jamana kan k'a janto fana donc o dialogue doctrinal de kɛra Mauritanie minnu bɛ yen n'u ye diinɛ faamu sufiya sira kan k'a fɔ ko non ko an bɛɛ k'an ta kɛ n'an fatura an bɛ taa ala sɔrɔ yen ani minnu ko ko non ko ka diinɛ kɛ ni danɛmɛ wale ye n'o ye mutasididu u y'u sigi u ka kuma ka dialogue kɛ ɲɔgɔn cɛ village la bulon kɔnɔ cɛncɛnw kan ne yɛrɛ tun bɛ université la waati n participé la a caman na n y'a caman ye i y'a faamuya donc olu ko caman kɛra minnu ye mais anw ka Mali la yan anw ni wajulukɛla dama tɛ anw ni mɔgɔ de bɛ ɲɔgɔn na marifa de b'a bolo c'est à ko dɔrɔn ne ma k'ale tɛ a b'i faga mais a b'a la k'i bila ko min na tiɲɛ yɛrɛ tɛ parce que a b'a dɔn k'a fɔ ala ko cogo n'a ye kɛra fitini ka tɔba in na yɔrɔ sidimi na layi ko mɔgɔ tɛ na wajibiya ka don diinɛ la bilen sira tiɲɛ tilennen tɛ la bɛɛ la mais ne y'o dɔn ne y'o dɔn mais ne bɛna ne nɔfɛ k'a sɔrɔ misiri bɛ ne ka dugu e dun b'a dɔn k'a fɔ i ka kitabu kɔnɔ k'a fɔ a fɔra l'église bi dugu min na i m'a la dugu attaquer mais i bɛna ne ka dugu attaquer mun na i bɛ taa chrétien kɛ fa pourquoi i bɛ sɛnɛkɛla b'a ka foro la a b'a la ka sɛnɛ kɛ i bɛ taa marifa cɛ la k'a faga mun na i b'a don i ka diinɛ la mun na e bɛ se ka e y'a sɔrɔ ale bɛ diinɛ la o i b'a nɛgɛ i bɛ kuma fɛ donc n'u mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ye ka problème ye ni Ngolo y'a fɔ docteur Ngolo y'a fɔ k'a fɔ n'olu tɛ problème idéologique ye kuma bɛ se ka kɛ n'olu ye k'a fɔ a ye na jamana in y'a ta de i ye Sikaso ka di i ye Kidali ka i ye Tawudeni ka i bɔ ka i bɔ Kulukoro i bɛ bɔ yan a ye na a balimaw de y'aw ye an bɛ sigi an bɛ kuma mais an ka diinɛ la yan ka kɔrɔ an balimakɛw ni bolusɔnnaw sigira ɲɔgɔn kan ka balo ɲɔgɔn kan si ma se si ma bon a y'a to an ka balo a y'a ka diinɛ kɛ a ka misiri fila bolo a y'a ka wajulu kɛ ni bɛn ye wajulu ani kala ni wajulu ye donc jamana kan ka jɔ o jɔyɔrɔ de la o ko de bɛ jamana tigiw bolo olu de ye éducateurs ye jamana tigiw de bɛ se k'o baara kɛ ani mais experts bɛ se ka fɛn dɔ golo ɲɔgɔn na ka hakilila jira mɔgɔw la mais mun ye groupe filanan ye n'olu ye olu kɔni ko n'u tɛ ala kɔnɔ olu ta ye bɛngali de ye jamana ka tila ka bolo mɛ bandiya yɛrɛ kan n bɛ jamana fanfɛla ta an b'an ka an sago gouverneur sigi an bɛ kɛ président an bɛ jamana nafolo dun an sago la an bɛ yɔrɔ min pétrole bɛ an b'o bɔ an b'a di jamana min n'a ye teri an b'a dɔn mɔgɔ ka sago k'a la mais olu bɛ kɛlɛ de l'état doit les combattre jusqu'à la dernière minute jusqu'à les anéantir k'u bɔ yen pewu o ye wajibi de ye ça voilà les deux philosophies c'est-à-dire soit minnu b'a fɛ n'u ta ye diinɛ ko ye an n'olu ka sigi an ka kuma an bɛ fɛn fɛn k'u bɔ a la nɛgɛ de b'a la ni nin cɛkɔrɔba in n'i sigira ka kuma i b'a faamu a ti dɔgɔya dɔnnibɔ ɲɛnamaw bɛ yan jamana in kɔnɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ko dɔn k'a sɔrɔ hali ma diinɛ yɛrɛ kalan mais adamadenya yɛrɛ taabolo n'olu kumana i b'a dabila i n'a fɔ cɛkɔrɔba minnu bolo i n'a fɔ Ben Chérif Jabate olu y'a ɲɔgɔnna cɛkɔrɔba dɔ minnu bɛ se kuma ɲumanw na n'u y'a f'i se galabugu fa i bɛ sɔn donc voilà olu ka o condition ka kɛ jamana fɛ joona parce que o condition bɛ se ka kɛ ne fɛ cogo min na charte nationale de la réconciliation min kɛra sisan ko waleya bila sen ka teliya la quoi a ko kana sumaya a ko kana suma n'o kɛra a bɛ labɛn bon mun ye tɔw min kɔni olu ta ye kɛlɛ de ye minnu ta ye bandiya ye olu kan ka kɛlɛ drogue ko de b'olu ma mɔgɔw hali bɛ mɔgɔ matériel bɔ k'a feere o bɛɛ bɛ ko in kɔnɔ minnu a kuma ka bon quoi a bɛɛ tɛ se ka fɔ yɛrɛ fila kɔnɔ. baasi tɛ donc docteur o ɲininkali kelen b'o tɛnkuye fana la e yɛrɛ bolo est-ce que an ka négocier n'u ye wa ani jamana lakana yɛrɛ bɛ lahala jumɛn na nin wagati n y'a faamu c'est à dire que Mohamed ye kuma min fɔ sisan kuma barikaman don hakili la n'an ka faamaw bɛ se ka kuma lamɛn a bɛ fisaya parce que jamana ɲɛmɔgɔ man ka ɲina jamana kɔ k'a to mɔgɔ dɔw bolo minnu kalannen tɛ yɛrɛ k'u bɛ bɔ tuma bɛɛ ka kuma sugu dɔw fɔ i y'a ye an ka arajow kan an ka bɔlɔlɔw kan o caman bɛ yen n'i ye nin ko gɛlɛyalen fɛn a tɔgɔ di kalanbaliya de b'a kɔnɔ kosɛbɛ parce que mɔgɔ fɛn bɛ marifa ta ka na ko silamɛya diinɛ tɔgɔ la k'i bɛ t'i ma ɲɔgɔn faga kalanbaliya de don parce que i b'a sɔrɔ a tugura karamɔgɔ kelen de kɔ o de y'a kalan mais ale yɛrɛ o y'a fanatiser an b'a fɔ ma ka fanatiser quoi voilà parce que ale yɛrɛ bolo o tigi de ye diinɛ ye o tigi de ye silamɛya ye o tigi ka kuma ale tɛ taa o kɔrɔ ɲini yɛrɛ ka explication wɛrɛ ɲini a la non n'o y'a fɔ dɔrɔn a banna parce que ale bolo diinɛ dan ye o tigi de ye o de y'a kalan o b'a fɔ wala taa nin n'u ma nin kɛ marifa ta i ka tu kama donc ale yɛrɛ t'a miiri k'a fɔ est ce que a bɛ ka mun fɔ o ye ala ka kuma yɛrɛ a tɛ se ka don a kun na quoi parce que u y'a fanatiser quoi i y'a faamu donc an b'o mɔgɔ sugu camanba de terrain kan tan parce que mɔgɔ mɔgɔ i sera ka kalan kɛ silamɛya kalan kɛ a ɲɛma a ye suratu min fɔ ko n'i ye mɔgɔ kelen faga a bɛ komi i ye diɲɛba de faga parce que n'i ye ala de ta ye silamɛ kɔni n'i ye faamu ko n'i ye ala de ta e tɛ se k'a fɔ k'e b'i bila ala nɔ la ka taa nin bɔ o tɛ se ka kɛ o même
silamɛya la suratu caman bɛ yen a fɔ voilà n'i ye nin kɛ i kan ka ɲangi ta mais yafa ye ala de ta ye n'i bɛ se ka yafa o bɛ généralement o bɛ fɛn ninnu bɛɛ la fɔ n'i y'a suɲɛ i bolo bɛ se ka tigɛ mais yafa de fana ka fisa o sɛbɛnnen don a bɛɛ la donc n'i ye fan kelen ta ka fan kelen to o de bɛ na nin n'i y'a ye mɔgɔ bɛ fan kelen ta ka fan kelen to nata dɔ de b'a kɔfɛ tuma bɛɛ o de fana ye problème ye donc o nata in o de y'a kɛ minnu kalannen tɛ tan n'u ma ko faamu olu ni bandiw de fana farala ɲɔgɔn kan sisan donc u ka intérêt de bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ sisan parce que i bɛ fɛn caman ye bi ka kariw lajɔ ka mɔgɔw ka fɛn minɛ ou bien ka taa est ce que o ni silamɛya bɛ ɲɔgɔn sira la o kɔni tɛ wajibi ye diinɛ t'o ye kɔni ka mɔgɔw ka fɛn bɛɛ minɛ u la ka kari lajɔ ou bien k'u ka kari jeni ou bien ka taa cakɛda jeni même an ka balo n'a y'a bɛɛ jeni d'accord an y'a bɛɛ jeni sini jama sɔnna aw ye a ye fɛn bɛɛ jeni dumuni b'aw bolo a dumuni bɛna k'aw bolo k'a di jama ma dumuni tɛ o donc o kɔrɔ ye a bɛ taa dumuni ɲini yɔrɔ wɛrɛ de a bɛ taa dumuni ɲini yɔrɔ min na an bɛna bila olu tigiw de tɛgɛ kɔnɔ tugun mais nin miirina bɛɛ tun n'u kunna donc dayɛlɛlen don bɛɛ ye mais Muhamɛdi min fɔ fo ka n ka to de la ka prêche il faut que sariya de ka don a kɔnɔ misiri jɔ il faut que sariya de ka jɔ a kɔnɔ k'a fɔ n ka wari bɛ n kun dɔrɔn n bɛ taa misiri jɔ o fana ka dabila État kan ka bɛɛ contrôler yɛrɛ misiri caman jɔlen don ni fitiri tɛ i tɛ mɔgɔya kɔnɔ yɛrɛ ou bien juma don a caman lankolon don ten mais minnu bɛ a wari minɛ yɔrɔ minnu na k'a fɛ o tɛ tiɲɛ fɔ la yɔrɔ tu vois donc il faut pas que diinɛ ka kɛ sɔrɔ yɔrɔ ɲini yɔrɔ ye faso ka hɛrɛ kan fasodenw ka hɛrɛ kan o man ka kɛ o donc il faut que an ka sariya de don nin bɛɛ la prêche kana kɛ kunfɛ ten ok voilà Basi Dangolo o ɲininkali kelen b'o tɛnku i la i b'i permettre fana k'i ka solution fana d'a kan sabula a ka wagati kɔni a koronna baro nafama a caman fɔla ka ban yɛrɛ en réalité fɛn min ye baro nafamaba tun ye min ye n tɔɲɔgɔn y'a bɛɛ kɛ o welewelema da de ka se ka déradicalisation kɛ an yɛrɛ ka jamana den minnu kunkolo lavela k'u don nin fɛn na k'a sɔrɔ vraiment ɲuman tɛ u ma ɲuman tɛ jamana ma o waliw ka se ka dabila ayiwa fɛn min ye solution ye o ye k'a fɔ karamɔgɔw ka accompagner o ka se ka taa idéologie min donn'u kunna k'o b'o kunna par exemple i b'a sɔrɔ ninnu bɛ taa yɔrɔ min minɛ o bɛ wajibili kɛnɛw sigi ka kuma caman fɔ musow ɲɛna ka caman fɔ denw ɲɛna a dɔw bɛ da la mais en réalité n'an ka karamɔgɔw n'u accompagner na jamana fɛ ani u yɛrɛ ka wuli ka jɔ ka se ka taa bɔ village ninnu na ka to ka kunnafoni ɲumanw ni fɛngɛw di u ma silamɛya tagabolo kan fɔ État k'o accompagner de fɔ fo ka accompagner de par exemple président bɛ to k'a laɲini k'u fɛ o prêche la o k'a kɛ mais u ka accompagner n'u y'a accompagner na dɔrɔn a bɛ ɲa donc ka tɛmɛ ka bɔ o kɔfɛ u k'a faamuya k'a fɔ fɛn min ye an ka finitigilakaw ye olu kan ka accompagner fɛnɛ parce que population civile bɛ ka jɔyɔrɔ min kɛ ka olu dɛmɛ o kan ka to ka dɛmɛ i b'a ye k'a fɔ an ye nin kɛ nin action ninnu kɛ an ye mɔgɔw wele jeunes wele lycée universitaires u ka poème baden kɛ poyi baden kɛ an ka faamaw tɔgɔ la an y'a kolobakari mais musoba dɔ de bɛ k'a kɛ n'o ye Anne Nabu Anne ye Marie Anne donc ale de bɛ k'a baara ninnu kɛ mais ne yɛrɛ de tun y'a président ye ka poème ɲuman ninnu fɛnɛ k'o kɛ gafe kelen en l'honneur des femmes alors donc olu filɛ nin ye an y'o bɔ olu wale ninnu fɛnɛ ɲɔgɔnnaw ka to k'a kɛ kamasɔrɔ i b'a ye u bɛ jatigɛwalikɛla ninnu b'a essayer k'a fɔ k'u bɛ don population civile ni armée ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ taa ɲɛ fo ka taa fɔ ko faamaw ye atew ye k'olu tɛ diinɛ dɔn kamasɔrɔ jumajan tɛmɛnen ne y'a siri kan dɔ kɔnɔ centre yanfan ninnu na o juma yɛrɛ kutuba yɛrɛ tun kɛra mun ye munna ka arrangement t'i senna i bɛ se ka seliji ta cogoya min na hali i bɛ kɛlɛkɛlaw ka arrangement silamɛya mun fɔ o kan o kalan tun bɛ ka kɛ an ka faamaw kunna o yɔrɔ la faamaw ye musulmanw ye faamaw diinɛ bɛɛ bɛ faama la faama tɛ siya ko t'o la donc an yɛrɛ denw de don olu denw de n'i ko k'e bɛna k'olu kɛlɛ ko population k'olu dɛmɛ i b'a ye a tɛ faamuya kosɛbɛ k'i ɲɛnɛkili ka kɛ kan kan o man ɲi ani ka taa se hali an ka usine ma population civile bɛ baara kɛ usine min na n'i donna ka n'o usine jeli olu bɛ taa chômage la olu denw n'u muso n'u bɛ taa u muso hakɛto ɲini u bɛ taa chômage la e bɛ k'a fɔ tuguni k'e bɛ jadi kɛlɛ la i b'a ye k'a fɔ wali min don a wali cɛman ye halisa message kan ka kɛ pour que ka déradicalisation kɛ i ye ɲininkali min fɔ k'a fɔ ko est ce que ka négocier n'o ye o kɛlen de don an bɛ deli k'o fɔ plateau kan yan min ye marifa ta diinɛ tɔgɔ la ka to ka olu wali ninnu kɛ o n'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ se ka sigi ka kuma o kun tɛ dɔwɛrɛ ye pour que u bɛ ka denmisɛnnin minnu don a la ka se k'olu
radicalisés pour nous sauver. Mais nous connaissons Marfa Takoka Djamanakla, pas de négociation avec le Mali est individu. Ok, bah c'était Aïdara. C'est qu'on demande bibolo, il fait une solution pour comment là-bas. La solution chama fora fait un article 7 na kalo temene na kachaya. Mais dans même for nous for conjointe AES ka force conjointe à cadrer au cadre doté de tous les moyens financiers et également les moyens intellectuels. Au cas que en la chef de renseignement je parle des pays de l'AES demanda sabay ku do on ali bi ko sobe ka c'est chama mo parce que pardon c'est de renseignement bi ka barabaka nous ka ko sobe fala ko muté marfa yoro nan na mo ka kunche au-delà Maroc ba almamu formé ka chaya au-delà ala wa symposium na que publicité mais amena symposium que 5e édition que 600 la thématique c'est sur le Maroc c'est-à-dire Maroc ba la ka lu jouer parce que le Maroc bi se ka toile Algérie position na bi se ka ko ni malé ya famu quoi donc ala ka jamana ko suma jamana ala ka basi ala torban ma munu flena ni munu bala ka la mala ko mi encore sallallahu rasul Salim Amadou ira ka fo yire seben kala ye livre do rebo jamana kono ayesi muso do jodami mbula mi jamana demaniya la tradition be sa resi chuga mina donc o livre era bora ni bora mauludu temene ote bora ko yere konnana donc ni livre bora o konnana vraiment bi foki walima do docteur honorable donc ebsega kuma kunche ni solution Bon, solution akila nya fo kama mais folie drone ke ayre be barajuma muna no serfla tv mafo ani anga chercheur lu be terrain kan katmene kan ube a ɲɛɲini na cogoya bɛɛ la donc an ka famaw k'u lamɛn u bɛ sɛbɛnni kɛ u bɛ kuma tuma bɛɛ parce que solution nin ye nin ye u taara terrain kan de ka taa ɲɛɲini donc halisa an bɛ ala deli kulo kunnandi ala ka sabali d'u ma kulo kunnandi ala ka sabali d'u ma an ka surasiw ala k'u kisi halisa minnu binna ala k'u dayɔrɔ sumaya ka alijinɛ k'u garisɛgɛ minnu man kɛnɛ ala ka kɛnɛya d'u ma ala ka kɛnɛya d'u ma hakili la an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ a ye charte mun ta sisan pour la paix hakili la o kɔni ye semaine de ye k'a fɔ ko mɔgɔ fɛn fɛn ne faso kanu b'i la silamɛya b'i dusu la a dayɛlɛlen don ye i bɛ se ka don a kɔnɔ pour que ka jamana basigi sinon a tun bɛ se ka sɛmɛ wɛrɛ ta o k'a fɔ maramafɛn minnu bɛ yan avion ni fɛn ninnu ka taa jigin mɔgɔw la mais halisa a bɛ sabali la da de yɛlɛlen don bɛɛ ye hakili la bɛɛ k'i bolo da i dusu kan an ka faso in jɔ parce que n'a ye Mali jɔ a bɛ jamana tɔw ɲɛ maloya ma n'a ye Mali jɔ a b'a to an denw tɛna taa fɔ k'u bɛ ba tigɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ nafolo bɛ Mali la an bɛ se ka baara ka Mali jɔ ko ɲuman donc ala ka sabali d'a ma ala ka miirina ɲuman d'a ma Ok, vraiment, merci docteur honorable Fousseni Ouattara ambi foki waleñmando donc ay wole blema inana kana wole jabe vraiment a jarani merci beaucoup Mohamed Abdel El Khalil Aïdara ambi fena foki waleñmando vraiment ay wole blay fena ma fena nana ka wole jabi ni ala sona matna danima Docteur Ngolo ambi fena foki waleñmando ay wole blay fena ma fena nana wole jabi vraiment ko merci beaucoup donc mi mamuni an deme kan bara fena kan mo kelen barate ka damne sans fait nyama sur la direction na kana la fo technique ya no réalisation qu'on a Mohamed Keita nanka mako le maestro le russe Mohamed Ali Krefe ni wakati na Abuja batebe Ali Krefe sona pour que mo be se ka ankuma kame donc alebo o barala mi la ulu Krefe fenoni mambe baraka Adama Nos Kulubali ani Moussa Traoré GMT régie la fene mamnu be ka amfli fien fe sam mako ani oye Shara Kulubali alebe page Facebook ni YouTube akmo o beka ni wakati na kaseka barako ka donc a jenyon to David amanyine oko ka fara mi la coach Kulubali donc ana ato bela jele olu be ko mbika baraka ni wakati na kola mi anga chauffeur ambu fene fo Lamine Traoré Seydou Diallo ani Youssouf Diallo amanyina nga gardien fene ko Chekura ani Moussa donc fene ka wulika jo fanga ka bon kosebe donc mi gardien fene garde national mao disons garde national mao ambu fene fo lu fene biyo nuga marfa ko en garde ambu foko wala nyimando ni wakati ni na wa mi kerekela ambe fuli bla bela jelema mama ko ne ande men baran ko na me befo amanyine madame Traoré Jireba Kulubali sanaworoba maire
muso ko a ka tele tɛ bɔ seri fila la ko a b'a lajɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen an y'a fɔ ni ala sɔnna ma dɔgɔkun nata an dafalen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ Dawuda Tarawele bo kelen inshallah ni ala sɔnna ma a bɛna fara an kan nɔ an bɛ continuer ka se ka baara in kɔni kɛ bi alhamdulilayi an b'a fɔ min ye ka foli kun cɛ an fa an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usmani Madani Ayidara an b'a fɔ ka a wale ɲuman dɔn ko ala ka si ani kɛnɛya k'o di a n'a ka denba maaw bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn ni ala sɔnna Mohamed baara ɲɛna a k'an bɛn